Dugu kɔnɔna sigida dɔ la, bɛɛ b'i ci la, nka baara o baara kɔfɛ, laɲini dɔ bɛ yen, laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila kofɔ. Fatu filɛ nin ye, a bɛ baara ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installer. Min ye courant tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban, i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafia, référence don. Cakɛda min sigilen bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali kama Mali la, n'a bɛ f'a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel, APDP, u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ u ka formalité déclarative, ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paie kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu, u labɛnnen don APDP gilet la, ka APDP badge d'u ma, ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu, a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pay fɛ. Trésor Pay ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pay bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen, a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma. Reçu min sanfɛ, i b'a ye i ye musaka min bɔ, i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la, i bɛ se k'o scanner walasa k'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲana. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan, u labɛnnen don ni gilet ye, ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ, APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye juma ye, mɛ kalo tile 15, san 2026. K'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi sɔgɔmada in na, an bɛ taa Kitakaw fɛ yen. Dugujukɔrɔ dugujukɔrɔmugu, ale kɛra maa dɔ sata ye, sabula u ka duguta mobili yɛlɛla ka ale fatura, maa caman joginna waleya in ale senfɛ. Duguta mɔbiliw ka bɔ Gawo ka na Ansɔngo, ka bɔ Ansɔngo ka taa Gawo, k'o bɔra 400 na ka kɛ 1000 ye. Mobilibolilaw ka syndicat ko ko a ma jɛn n'o ye, ko k'a lasegin 400 na a nɔ na. Bankasikaw fɛ yen, funteni kɛlen don ka maaw bali baara la kosɛbɛ. Min ye saniyako ta na sa, Mali jamana bɛna na sefa wari miliyari 4 a n'a kunkanfɛn de don, yaasa dingɛ minnu gerennen don, ji don sira minnu bɛ yen bi, n'olu gerennen don an ka jamana kɔnɔ, ka se k'olu labɔli baaraw olu sigi sen kan. O hukumu kelen fana, waati kelen fana na sa, minisiri min bɛ yen ni ale ye wolomasiri taba ka minisiri, nagakɔrɔ minisiri ye, ka taa fara minisiri min bɛ yen bi ni o bɛ jamana mobili boliko kunna sa, ale ni bolimafɛnko kunna, maa min b'ale nɔ na, n'o o ye an ka dugu ni dugukoloko minisiri ye, o bilara ale nɔ na. Olu ye jɛrɛ kɛ, jɛrɛ min bɛ tali kɛ siraba bɛ se ka lakana cogo min, bolimafɛnw bɛ se ka na cogo min, min ye juraw bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min. Jɛrɛ in ale wolola min na, an na o da aw tulo kan. Min ye donsow ye, ko ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan, minisiri Mamu Dafe ale kɛlen don k'o kɛ wulikajɔ ye, yaasa u bɛ se ka tɔnba kelen sɔrɔ cogo min na. Jabɔ baara min bɛ k'an fɛ yan san fila o san fila, n'a fɔ ma ko rencontre la photographie africaine, ale ɲɛbila baaraw kɛra kununko. Famara tun b'o kɛnɛ kan. Kɔkan kibaruyaw, o b'an lataa Chine. Américain ka jamanakuntigi, ale tun bɛ taama la yen. Faransikaw fɛ yen fana, an bɛ taa yen fana. Maa dɔ kɔni ye mugu ci maa fila la k'olu fa Nantikaw fɛ yen. Afghanistan, kunnafoni saba minɛlen don ka bila kaso la. An n'an da don nin bɛɛ la bi sɔgɔmada in na, ka bɛɛ fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn, ko Ala ka juma tiimɛko ɲuman di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ. Tile hɛrɛ, Ala k'a di anw ni aw bɛɛ lajɛlen ma. Fala ye fɛn min ka jugu wokɔnɔfɛn ma, o ye n tɛ taa n tɛ maa ci ye. Mali wolomasiri tabaw, kabini bingali min ye an sɔrɔ avril kalo tile 25 san 2026, ni an ka wolomasiri tabaw ka minisiri, ale fatura o ko senfɛ, an ka kɛlɛkɛcɛ caman fatura ko senfɛ, an ka duguden caman ni bɔnɛna ko senfɛ, a ko kɔlɔlɔw bolila mɔbilibolilaw ni dugutaalaw caman kan, maaw bolominɛnw caman tiɲɛna. Armée fana ye taabolo falen su ani tile. Banbaanciwale ni juguwale kɛbaa mana ye yɔrɔ o yɔrɔ, duguma ani sanfɛ, ka taa tugu u la Mali kɔnɔna na ani Mali dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Kabini waleya in kɛra, min ye armée ye, bolofara minnu b'a bolo, kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankuruko ta nasira fɛ, olu ye dɔ fara u ka cɛsiri ni timinandiya kan. Dugumacɛw fana bɔra k'olu to yɔrɔ caman. Min ye kɛlɛkɛcɛw ye, dɔ farala olu ka dagaw, olu bɛɛ lajɛlen falenna. Jamanakuntigi, a ko nɔgɔnin fɛ, ale conseil supérieur de défense k'o sigi sen kan. Laɲini 16, o lawaleyali baaraw daminɛna yɔrɔ caman na nin waati in na. Nka o bɛɛ n'a ta, min ye armée ye, ale ka bunteli n'a ka banbaanciwale ni juguwale kɛbaaw ɲinini fan bɛɛ lajɛlen fɛ, a dɔw sera min ye kɔsa in na Kenibawulekaw fɛ yen, Sibi ale tilebiyan fanfɛla la. Armée, ale ye wulikajɔ minnu kɛ sa, maramafɛntigiw minnu bɛ yen, banbaanci jɛkulu, u dogo yɔrɔw, dagayɔrɔ n'u ka labɛnw bɛ kɛ yɔrɔ minnu na, k'olu bɛɛ lajɛlen filenkolon ci, k'o dakolon ci. Maa minnu y'a lajɛ k'u bɛ duuru de fiɲɛ na, dugumamaw y'u wasa don olu la. O bɛ ka kɛ yen cogo min, Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, o dagasigi kelen don wolomasiri tabaw fɛ. O de la sa, kununko su, a kɛra a tɛ tigɛ a tɛ tugu min kɛ, banbaanci jɛkulu minnu tun bɛ Kidali dugu kɔnɔ, ale ni nijuguwale ni banbaanciwale kɛbaaw, n'o ye JNIM maaw ye, olu y'u ka koso n'u ka kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ ka dugu bila pewu. Dugudenw k'anw ma sɔgɔmada in na, jɛkulu marafatigi kelen tɛ dugu kɔnɔ, armée fana tɛ dugu kɔnɔ. Min ye dugu kɔnɔna kɔni ye, olu bɛ ten. Min ye maa kofɔlen ninnu ye, k'u n'u bololamina dɔw taara, u tun ye maa dɔw minɛ, u y'olu bila. Nka su kɔnɔna na, k'a daminɛ kununko kabini fitirimagɛn waati fo ka taa se su araba konjo ma, armée kɔni tun bɛ k'u dagayɔrɔw n'u sigiyɔrɔw n'u ka minɛnbilayɔrɔw kɔni bon fo ka taa se dugutila ma. Kidalikaw, u ko sa ko min ye dugutila kɔni fɛ, maa minnu bɛ yen n'olu sɔmi ka ja, olu ye mɔbili senkanw mɛn kuma caman. Nka komi ko in ye balakacun ye, maa t'a ko ɲɛdɔn, maa tɛ se ka bɔ k'a fɔ k'i bɛ t'i kun da kogo la ka nin ko in lajɛ. Nka kɛnɛ jɛlen pas, u yɛrɛ ye k'a fɔ maa minnu tun b'u da la, maa minnu tun bɛ ka u tɔɔrɔ, maa minnu tun bɛ ka degun ta ka ɲɛsin u ma, u bɛɛ lajɛlen tununna u n'u bololaminɛnw. Nin b'a yira sa k'a fɔ ko kɛlɛ bɛna na kurakuraya, sabula n'o y'a sɔrɔ bi olu ye dugu bila pewu ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye, min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye, olu donni bɛna kɛ cogo di Kidali dugu kɔnɔ? N'u donna, a ko bɛna wolo mun na? Don nataw ni waati nataw de bɛna o yira an na, sabula duguladen caman y'a yira k'a fɔ k'u taara ka mugujugu caman kɔni to dugu fan dɔw la. Min ye Kidali yɛrɛ kɔni, yɔrɔba fɛn fɛn bɛ, u y'a caman filenkolon ci k'a dakolon ci, a minɛnw k'olu cɛ ka taa n'a ye. O wulikajɔ kelen hukumu kɔnɔna na, min ye chef d'état-major ye, Élisée Jean Ndaw, a ko sa ko ale n'a ka kɛlɛkɛcɛw k'u bɛ baara la hali bi. Kununko kalo tile 3, banbaanciwale ni juguwale kɛbaaw, u dogoyɔrɔ saba, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jijenikaw fɛ yen, u y'olu yɔrɔ saba bɛɛ lajɛlen filenkolon ci k'o dakolon ci. Minɛn fɛn fɛn tun b'u bolo n'u bɛ baara kɛ n'o ye, n'u kɛlen k'u ka kanw sigi, u ka bugutufaw, k'olu bɛɛ lajɛlen n'u ka panneau solaire, k'a bɛɛ lajɛlen filenkolon ci k'a dakolon ci. Maa min ye mɔbili duuru fana, n'o ye pick-up ye, o fana kun dogolen n'u bolo, o bɛɛ lajɛlen filenkolon cira. Waleya in kɔni, a tora senna fana dugu ma. Min ye kɛlɛkɛcɛw ye, maa maa k'a bɛ duuru de fiɲɛ na, olu y'u wasa don o la. Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko ka foli tali ta ka ɲɛsin u ma. Bankas Koro Banjagara, nin waati in na, armée ye dɔ fara a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kan yaasa dugudenw gɛlɛya min bɛ yen, o bɛ se ka dɔgɔya cogo min. O de la sa, kalanfa min bɛ yen, n'o ye dɔnnifa ye, Ali Tunkara, ale ko ko min ye dɔgɔnɔjugu baara ye, A kan ka kɛ ni hakilisigi ni basigi ye, sabula a caman, kuma caman, i bɛ taa sɔrɔ maa minnu ferekelen don ɲɔgɔn na, u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn dɔn. Kabila kow bɛ a la, sigiyɔrɔ kow bɛ a la, dɔw yɛrɛ tasara kow bɛ a la fana. Nka nin waati laban in na, banbaanciwale ni wale kɛbaaw ye min kɛ, maa si tɛ se ka jɛn ni o ye ko k'o fɔ k'o bɔ dogo la pewu. O wulikajɔ kelen hukumu kɔnɔna na sa, min y'an ka wolomasiri tabaw ye, olu ni irisilakaw ka sɔrɔdasiw munumunu salo senfɛ Agɛlɔkaw fɛ sa, maa kelen tun bɛ yen, ale kɔni ka marifa b'a bolo. A y'a sɔnsɔn tuma min na k'a bɛna mugu kɛ kiriw, u ye ale yɛrɛ cɛ ka bɔ a ka moto kan pewu, k'a firi ka taa dafiri, a ka marifa k'o bɔsi a la. Min ye halisa wulikajɔ kelen n'o banbaanciwale n'u ka nigujɔwale kɛlɛ hukumu kɔnɔna na, hali bi Dogofirikaw fɛ yen, bin taara k'olu kan kununko fajirimagɛn waati. Min ye duguden 6, o ni bɔnɛna. Maa caman bɛ yen, olu joginna, olu taara ka taa n'olu ye Ɲɔnɔ dɔgɔtɔrɔso la. Wolomasiri tabaw ni maa ninnu ye tɛlɛ kɛ ɲɔgɔn na fo ɛri 2 bɔɲɔgɔnko. Min ye dugudenw ye, olu kɔni ko sa ko duguncinin dɔ bɛ yen n'o ye dukala ye, ko ka taa yen, sabula yen ni Dogofiri kilomɛtiri 3 don. Banbaanciwale ni wale kɛbaaw fana, maa caman y'a jira sa ko pankuru kɔni kan ka taa baara kɛ bi Ɲɔnɔ n'a marabolo bɛɛ lajɛlen ale kɔnɔna na. Min ye sɔrɔdasiw ye, u ka baara bɛ sen na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la siraba minnu bɛ yen bi, n'o ye Nɛgɛla ni Soribugu ye. U ye wulikajɔ kɛ yen sira kan kununko, minɛnw bɛ se ka tɛmɛ cogo min, taji ka taa fara balow kan. U ni irisulakaw ka sɔrɔdasiw, dugudenw ka kibaruya ɲumanw sɔrɔli senfɛ sa, u sera ka mɔbili caman k'olu latɛmɛ Kayi sira ale fɛ, maaw bɛ se ka lafiya cogo min na. Ale ni halisa Banjagara ko ta na sira fɛ, banbaanciwale kɛbaaw ni wale kɛbaaw tun b'a fɛ k'u kɔtɔrɔmabɔ ka na gosili kɛ. Donsow, olu ni wolomasiri tabaw faralen ɲɔgɔn kan, u y'o wulikajɔ caman bali dugumisɛnnin caman kɔnɔ. Basigi kɔni nalen tɛ ten kosɛbɛ, nka min ye baara min filɛ nin ye, n'o ye bolodiɲɔgɔnma min ye, dugudenw ka laɲini ye o ye, o bɛ se ka sigi sen kan cogo min. Armée ale bɛ sira min kan bi, o ye n tɛ taa n tɛ maa ci ye, wulikajɔ ni cɛsiri ka se k'o sigi sen kan. Burema Walɛgɛm ni ale sigilen don bɛn ni kelenya bolofara kunna Banjagarakaw fɛ yen, a ko kɔsa in na binkanni ninnu k'a bɛ maaw ka sɛgɛn kɛ fu ye. Olu ye baara minnu kɛ cɛfɔ ni kanbɛn hukumu kɔnɔna na, olu ye wulikajɔ minnu kɛ, maaw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min, u ye wulikajɔ minnu kɛ, maaw sera ka segin cogo min na ka bɔ duguw kɔnɔna na ka n'u ka dugu kuraw kɔnɔna na ka n'u sigi u ka duguw la, ko nin bɛɛ lajɛlen k'a bɛ sigana don. Nka olu tɛna sɛgɛn, u tɛna ɲinɛ. Wolomasiri tabaw bɛ baara la cogo min, olu yɛrɛ fana bɛ n'u cɛsiri yaasa a ko bɛ se ka nɔgɔya. O la sa, ko Ismaël Wage ale ye welewelemada bila kabilatigiw ma, o bɛna u dɛmɛ u ka baara la kosɛbɛ Banjagara n'a marabolo n'a Tɛnkudugu n'a bolomadadugu bɛɛ kɔnɔna na. Nka armée bɛɛ jigi ye ale de ye nin waati in na. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma dan o ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a sifilɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Fala ye o hukumu kelen kɔnɔna na, i b'a dɔn kabini avril kalo tile 29, jamanakuntigi ale conseil supérieur de la défense sigi. Baaraba minnu laɲini kɛra o kɔnɔna na, o lawaleyali hukumu kɔnɔ, an ka sirabaw bɛ se ka lakana cogo min. O la sa, minisiri min bɛ yen n'ale bɛ dugukolo ko kunna, ale de tun bɛ Madina jɔyɔrɔ la kununko ɲɔgɔnye la, ɲɔgɔnye min ni ale ani minisiri min bɛ jamanakuntigi yɛrɛ nagakɔrɔla la, n'o ye wolomasiri tabaw ka minisiri ye, olu ye jɛrɛ kɛ. O la sa, maa minnu bɛ yen bi ni olu ye sɔrɔdasi ɲɛmaabaw ye, kɛlɛdagatigiw ni kɛlɛ ɲɛmaaw minnu bɛ kan ka lakana kɛ, ale ni maa minnu fana bɛ yen n'olu ye bolimafɛnbolilaw ka ɲɛmaaw ye. chargeurs ka ɲɛmaaw ka taa fara min ye mɔbilibolila bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaw kan, olu ni minisiri filaw masalala. Fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen don nin waati in na, o dara u tulo kan. U fana ka degun n'u ka magɛw ye mun ye, u y'o fana fɔ. Waleya minnu n'u bɛ k'o ɲini jamana fɛ k'o fara hakilinata kan ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan, u y'o fana da ɲɔgɔn kan. Sira minnu bɛ yen bi, n'olu degun ka ca, sɔnɔgɔya bɛ se ka na olu la cogo min, maaw n'u bolominɛn bɛ se ka lakana cogo min, u bɛnna ko dɔw caman kan. Laɲini kɔni ye min ye, fala ye min ye nin kuma ninnu ye, a bɛɛ tɛ se ka fɔ kɛnɛma. Han, aa, ɛ, e bɛna kɛ Jaralakaw ka ɲɔgɔn ye wa? Ko Jaralakaw taara ɲɔgɔn ye ka maaw ka sɔbɔrɔ suɲɛ, fala ye. U ko ko ni sɔbɔrɔtigi nana, ko maa si kana maa tɔgɔ fɔ. Fɔlɔ min minɛna, o ko ko bina, aa, ko dɔ tɛgɛ bɛ ne kun na dɛ. Ɛɛ, ko wa, ko seri filɛ yen fɛ koyi. U y'u bɛɛ minɛ. Ni Jaralakaya yɛrɛ tɛ, maa t'i ka gundo fɔ kɛnɛma, fala ye. Sɔgɔmada in na, min ye kalanko ta nasira fɛ, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigira sen kan FEBAC kɛnɛ kan. Baara in bɛna tali kɛ sa maa minnu bɛ yen n'olu ye ekɔlidenw ye, fɛɛrɛ jumɛn b'u bolo u ka siniɲɛsigi baara kɛcogo ɲuman na n'i ye jɔnjɔn sɔrɔ, fala ye. Min ye nin lajɛ in ye sa, ale kɔni daminɛna kununko kalo tile 14, a bɛ taa kun foori sini ni Ala sɔnna ma, kalo tile 16. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin ka sigi an ka jamana kɔnɔ. FEDUCA tɛ wa? A sigira maa min wa, an yɛrɛ denmuso ye Fana Konate, a n'a dɛmɛbaga jɛkulu Famara, ale fana tun bɛ kɛnɛ kan. A ye min sɔrɔ, an ka jɛ ka o filɛ. Denmisɛnw ka sini gili ye kalanso de ye, o mun bɛ u kalan, k'u lamɔ ni ka sini siraw yira u la. O de la a ka kan kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen k'i hakili to kalan na, ka ba don a la, o mun ye fɛn bɛɛ lajɛlen daminɛyɔrɔ ye. O hakilina de kɔnɔ, FEDUCA bilala sen kan a labɛnbagaw fɛ, o Foire de l'éducation et des carrières. A tako fɔlɔ mun kumakun kɛra an ka siniɲɛsigi dilan, k'a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye a labɛnbagaw fɛ yaasa ka kalandenw ani kalansow, fɔɔ ka taa se cakɛdaw bila kɛnɛ kelen kan, kalandenw ka u ta siraw dɔn, mun b'a to u bɛ tila kalan na dɔrɔn ka baara siraw bɔ ni k'u ka ɲɛnamaya dilan. An ye nin foire in labɔ ka denmisɛnninw kalanko, marako, k'olu kumaw fɔ, ani baarako. An ni école caman bɛ baara kɛ, k'a ta primaire, collège, lycée, université ani entreprise. Anw yɛrɛ ye entrepreneur ye, walasa an bɛɛ ka sigi ka kuma, ani état ani ministère de l'éducation nationale mɔgɔw ka sigi ka kuma, ka sigi ka fɔ kɛ, k'a ye kalanko défi a n'a challenge bɛ se ka kɛ mun ye, an bɛ se ka mun de kɛ chacun an ka rôle kɔnɔ ka dɛmɛ lase Mali ma, walasa denmisɛnninw bɛ kalan, ka kalan k'a sɔrɔ vocation b'u la, ka inspiration sɔrɔ minnu bɛ diya u ye ka baara minnu kɛ plus tard. FEDUCA y'o de ye. Donc aw ɲɛ b'a la, stand baden bɛ yen, école ni entreprise u bɛ na, bɛɛ bɛ na k'i ka baara ɲɛfɔ k'a lakodɔn. Denmisɛnninw n'u somɔgɔw bɛ na ka n'a lajɛ. Kalan suguba in tako fɔlɔ dayɛlɛli kan, kɛnɛ labɛnbaajɛkulu an'u dɛmɛbagaw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, an ka kalanko minisiriso tɔgɔ la, enseignement fondamental ɲɛmaaba tun bɛ yen, o mun y'a ka sewa nisɔndiya yira ko nin hakilina in kan ka tɔbɔtɔ bɛɛ lajɛlen fɛ, sabula ko bɛɛ daminɛ kalan ye, wa kalan kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen kungo ye. Bon, foire ni an kɔni bolo, a ka ɲi, parce que kɛnɛ min don, kuma caman bɛ fɔ o kɛnɛ kɔnɔ ka ɲɛsin école kow kan, école bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na. Donc kɛnɛ barikama don, kɛnɛ nafama de don an bolo. Ni mɔgɔ fɛn fɛn bɛ baara kɛ pour que an ka école ka se ka taa ɲɛ, an ka denmisɛnninw ka se ka kalan, denmisɛnninw ka se ka faamuyali sɔrɔ, o tigilamɔgɔw kan ka dɛmɛ. Nin kɛnɛ in kan, kalansow caman kalandenw kun taalen don yaasa ka taa cakɛdaw bilasiralikanw ani ladilikan ɲumanw lamɛn ka bɔ maakɔrɔw yɔrɔ minnu bɛ kalanko ɲɛdɔn kosɛbɛ. Sifinnaka minnu yɛrɛ k'a fɔ k'u sewara, bawo ko nin kɛnɛ n'a ɲɔgɔnko bɛ kɛ sababu ye k'u hakili bɔ filan fila la, ka taa sira kelen dɔn u yɛrɛ la kalanko ni baarako kɔnɔ. A nafa kɔni ka bon an ma kosɛbɛ yɛrɛ de. Bi y'an dɛmɛ ka université caman dɔn, k'a dɔn université minnu bɛ mun ni mun kɛ, k'u ka étude n'u ka kalankɛcogo faamu, wa k'a yira n na que an bɛ fɛ ka mun kɛ avenir la, an y'olu caman ye yan bi quoi. U y'an dɛmɛ an ka choix kɛli la. An ye entreprise caman ye minnu bɛ k'a yira n na ko u hakili bɛ an denmisɛnninw na, an jeunes na. O diyara an ye kosɛbɛ yɛrɛ de. An yɛrɛ fɛnɛ ɲɛ b'a la tan, an bɛ ka opportunité minnu ɲini ani an bɛ ka kalan minnu kɛ, a baara ye, a baaraw bɛ yen. N'an b'a n'an y'a ɲini, an b'a ye. An nana yan nɔ, an y'u caman ye. Donc sini an bɛ se k'a fɔ ko an bɛ se k'an diriger olu dɔ kama an ka baarako. An b'a lɔnna k'a fɔ FEDUCA dayɛlɛli baaraw kɔnɔ, baroda kun fɔlɔw sigira panɛli ka baabu boli kuma kun kan mun bɛ tali kɛ Mali kalan kan ka tɛmɛ sira ni sira mun fɛ yaasa ka sifinnakaw dɛmɛ k'u ka siniɲɛsigi dilan. Jamakulu taali ka t'i ɲɛ da gwaw kan, visite des stands ani défilé de mode Mali bɔgɔlan fini mun bɛ an seko n'an dɔnko bugunnatigɛ, olu kɛra ka dɔ fara kɛnɛ wasa ni a nisɔndiya kan. Ayiwa Famara, an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn, sabula min ye kalan ye, diɲɛnatigɛ ko foyi tɛ taa ale kɔ. Falaye, yaasa ka samiya kunbɛli baara kɛ, minisiri min bɛ sigida lakana ni sigida saniya ani yiriwali kuntaalajan kunna, kununko sigida naaninan na, n'o ye marabolo naaninan ye, ale ye baara dɔ nun don ye, baara min nana tali kɛ an ka dingɛbaw, an ka jitɛmɛ siraw, kɔkolow ni bakolow, olu ji bɛ se ka bila u la cogo min na ni san nana, yaasa an ka kisi sanji kɔlɔlɔ ma. O dingɛbɔw daminɛna. Baara in bɛna tali kɛ kilomɛtiri 770 la Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sefa wari miliyari 4 a n'a kunkanfɛ, o de bɛna don baara in na yanni samiyaji ale ka bin. Mali gouvernement a ye yamaruya fana sigi min ye saga feere ye, o bɛ se ka sugu bɛ se ka sigi cogo min na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, yaasa maaw ka se ka saga sɔrɔ sɔngɔ bɛrɛbɛnnen na. Min ye ɲinan ta ye, mɛ kalo tile 20, baara kan ka daminɛ. Minisiri min bɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ kunna, Falaye, ale ye laseli kɛ conseil des ministres la. Yalasa Bamakɔ kɔnɔna na yan, sigida dɔw taara, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, min ye jɔyɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ minnu na sa ka se ka nin baara ninnu kɛ yen, bagan feere ale bɛ se ka kɛ cogo min na. Min ye sigida fɔlɔ ye, ale bɛ a la cogo min, sigida filanan fana b'a la o cogoya kelen na. Balontan terrain min bɛ yen, n'o bɛ hippodrome lakaw fɛ yen, o talen don. Real terrain kɔrɔ, o fana talen don Bajalankaw olu fɛ yen. Min ye sigida naaninan na sa, Saba terrain, o talen don, n'o ye Saba Sangare tɔgɔla terrain ye. Sigida duurunan na sa, ntolaci terrain min tɔgɔ dalen don Sulemani Mori Kulubali la, Ala ka hinɛ a la, Torokɔrɔbugukaw fɛ, ale fana talen don. Min ye sigida wɔɔrɔnan na, anw yɛrɛ fɛ yan, min ye ntolaci terrain min filɛ nin Sogoninkɔ, n'a bɛ fɔ a ma ko projet jeunes, ko in yɛrɛ kan ka kurubokari ye mɛ kalo tile 22. Baara in kɔni bɛ kɛ yan cogo min na, a bɛ kɛ Mali marabolo fana bɛɛ lajɛlen na o cogoya kelen na: Kayi, Sikaso, Segu, Mɔpti, Tɔnbɔkutu ani San. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, Falaye, ko ni maa min b'a fɛ ka saga san da duman na, saga sɔngɔ kɔni b'a daminɛ sa 30 000 ka taa se 35 000 ma. O la sa, sagaw u kɛcogo de filɛ nin ye koyi. Saga minnu bɛ yen ni olu b'a daminɛ 30 000 la sa ka taa se 35 000 ma, olu ye saga minnu n' olu kulɛri kɔni ye, o y'a la belebelew yɛrɛ de ye. O a belebelebaw minnu kulɛri ye binkɛnɛma ye, o y'olu ye. Nɛrɛlamaw, olu de b'a daminɛ sa 20 000 na ka taa se 30 000 ma. Min ye bilenman ye, n'o ye kulɛri rouge ye, olu kɔni b'a daminɛ 15 000 ka taa se 20 000 ma. An kan ka taa nin kɛnɛ kan dɛ, yan'a ka ban ma, walima a bɛɛ sannen don de, a ma nɔgɔn dɛ. Ayiwa, an kɔni na wuli ka taa Sogoninkɔ ka taa ko lajɛ n'Ala sɔnna a ma kalo tile 22. Ko a bɛɛ la da gɛlɛnmanbaw 30 000 ka taa se 35 000 ma, camancɛ 20 000 ka taa se 30 000 ma, nɔgɔmanda 15 000 ka se 20 000 ma. Falaye, ɔ feere yɔrɔw fana fɔra maaw ye. Ansongo, min ye sɛndikaw ye minnu bɛ transport ko kunna, n'o ye bolimafɛnko ye, olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye mobilitigiw minnu bɛ mɔgɔw ta ka bɔ Ansongo ka taa Gawo, ka taa ka bɔ Gawo ka taa Ansongo, k'olu ye maaw ɲinɛnkalomatɔ to kilomɛtiri 80. Falaye, u y'o bɔ 400 na ka na n'o ye 1000 na. Sɛndikaw y'a yira sa k'a ɲini u fɛ k'u ka segin u nɔ na. N'u ma segin u nɔ na, ni ko o ko ye maa maa sɔrɔ, o y'i ka ko ɲininen ye. Ko k'a ɲini u fɛ sa k'u ka u ka maaw ta kɛmɛ naani naani na, 1000 maa si kana sara u ye. Sɛndika, o y'ale ka kumakan ye. Ko wa fana ko kangari gɛlɛn dalen don a ko in kan, sabula feerefɛn minnu bɛ ani baara minnu bɛ senna bi Gawo kɔnɔna na, a tɛ jɛn, u tɛ se ka jɛn n'a ye cogoya si la u ka dɔ fara sɔngɔ kan, sabula olu yɛrɛ bɛ ka fɛn sɔrɔ sɔngɔ min na, bɛn kɛra min kan, o ye nin ye. Kitakaw fɛ yen, dugutaa mɔbili dɔ, ale kɔni yɛlɛla dugujukɔrɔ mugu dɔ kan, o pɛrɛnna na ale ye ekɔliden dɔ kuma la, n'o ye lycée denmisɛnnin dɔ ye. O kɔni o tora o ko senfɛ, maa caman joginna. Min ye dugujukɔrɔ mugu in ye, k'a kun ka surun kosɛbɛ Bawule ale masurunna na Kita sira kan. O la sa, dugudenw y'a yira sa, kamalennin yɛrɛ kɔni kun taatɔ don Bamakɔ. Min ye kari min bɛ yen n'a b'a fɔ ma ko B7, a tun b'o de kɔnɔna na, o de nana yɛlɛ dugujukɔrɔmugu kan. Waleya cɛjugu in kɔni ye siran don dugudenw na nin waati in na. Nka min ye kitakaw ye, u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ. Armée fana welela sa, sira in bɛ se ka mɔmɔ cogo min fala ye. O de la kunun ni kunasini ko min ye wolomasiri tabaw ye, ale ni an ka dɛmɛbaaw, n'o ye Rusilakaw ye, olu taalen don kɛnɛ in kan. Couvre-feu waati yɛlɛmana Kayikaw fɛ yen yaasa maaw bɛ se ka seli labɛn kɛ cogo min na. N'o y'a sɔrɔ fɔlɔ nɛgɛ kanɲɛ 21 kun don ka taa bila min ye nɛgɛ kanɲɛ 6 la, sisan a kɛra nɛgɛ kanɲɛ fu ye, n'o ye minuit ye, ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 6 la don o don. Yɛlɛma in kɔni diyara Kayikaw ye kosɛbɛ, sabula u y'a jira sa k'a fɔ ko maa tun tɛ se ka bɔ, seli labɛnw bɛ sen na. Min ye fɛɛrɛ min sigilen filɛ nin gouverneur fɛ sa, k'u b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. Polisilakaw ka ɲɛmaaba min bɛ Kayi kɔnɔna na, n'o ye Tapa Uri Denba Jalo ye, k'an b'a yɛrɛ fo k'a yɛrɛ waleɲuman dɔn u ka nin miiriya tali na. Bankas funteni kɛlen don ka maaw sɛgɛn yen kosɛbɛ. Bankas dugu kɔnɔna na, ko funteni barika bonyana, min ye degré kɔni bɛ taa se fo 45, 46 ma. Bololabaarakɛlaw olu ko k'a ka gɛlɛn i ka se ka baara kɛ tile bilen kɔrɔ. Hali minɛn minnu bɛ yen n'i bɛ baara kɛ, i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ka goni kosɛbɛ. Min ye tile fo n'ale ɲɛ jɛngɛnna tuma min na, forolata fara baaramisɛn wɛrɛw kan sa, gwadonmusow ka baaraw fala ye, ko n'i ye ji sigi a bɛ wuli han. Aa, o la sa, k'a ɲininen don maaw fɛ sa, u ka fɛɛrɛw falen, ka taabolow falen ani ko kɛcogow falen, yaasa cogo min na u bɛ se ka baara kɛ. Minnu bɛ nɔgɔ dilan kɛ yaasa ka samiya labɛn, olu bɛɛ lajɛlen ko ko n'Ala y'i ci fala ye, n'i ma farati, i bɛna sɔrɔ binkɛnɛ bɛ ka mɛnɛ n'a yɛrɛ ye, bin jalen, i b'a sɔrɔ a ta bɛ ka wuli a la n'a yɛrɛ ye. O la sa, u kɔni bɛ ka fɛɛrɛ ɲini yaasa sɔnɔgɔ bɛ se ka na cogo min na, musow ka se k'u yɛrɛ ta ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye. O baara segukaw fɛ yen, o kalan bɛ sen na. Min ye Segu kɔnɔna na sa, muso 150 min ye maa minnu kisira waleya jugu ma u ka gaw kɔnɔna na, Segu yɛrɛ kɔnɔna na, Sebugu ni Pelenkana ni Sakoyiba, olu komini saba bɛɛ lajɛlen maaw nalen don ka na o baara kɛ. Safunɛ dilan o bɛ a la cogo min, min ye galadon baaraw ye, ale ni musow bɛ se k'u boloma yɛlɛma ni fɛn minnu ye bayɛlɛmali ko ta na sira fɛ, k'u yɛrɛ ka sɔrɔ sinsin, waleya in bɛ tali kɛ o la. AMS sɔnna a ma, min ye jabɔ min bɛ kɛ farafinna jabɔlaw bɛɛ lajɛlen fɛ, ale kan ka daminɛ an ka jamana kɔnɔ yan novembre kalo tile 26. Nka yan'o cɛ, a ɲɛbila baaraw olu kɛra kununko. Minisiri Mamu Dafe, ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan. Min ye baara in ye sa, a ta ko 15nan o labɛn de bɛna sigi sen kan novembre kalo tile 26 ka taa bila janvier kalo san 2027 tile 26 fana na, yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'a ko la sa. Kununko, u ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ olu ɲɛna. Vamara Berete, ale tun b'o kɛnɛ kan. K'a daminɛ novembre kalo tile 26 ka taa bila janvier kalo tile 26 san 2027, an ka jamana bɛna farafinna ni diɲɛ bisimila jatalaw ka kɛnɛ belebeleba Biennale africaine de la photographie tako 15nan, novembre kalo tile 26 k'a bila décembre kalo tile 2 la. Fototalaw, foto kanubagaw, jatalaw ni seko ni dɔnko tigilama caman bɛ na ɲɔgɔn dalajɛ Bamakɔ kɔnɔna la ka se ka ja nafa fɔ diɲɛ maa ye. Du 26 novembre au 26 janvier, kalo 2 de don, mais an kɛlen don ka dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen ta, n'aw b'a fɔ o ma ko semaine professionnelle. O semaine professionnelle min de la, farafinna fototalaw ni artistes ni galeristes ni journalistes, diɲɛ bɛɛ bɛ na Mali la. O bɛ kɛ du 26 novembre au 2 décembre. Fototalaw ka nin kɛnɛba mun n'a nafa ka bon kosɛbɛ, a baaraw nun donni kɛra lancement officiel an ka jamana seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe fɛ. Kɛnɛ mun kan ni biennale déléguéw, jatalaw, seko ni dɔnko tigilamaw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ farafinna fototalaw tɔgɔla soba kɔnɔna la Bamako. N b'an ka artistes fo, n b'an ka Biennale africaine de la photographie ɲɛmɔgɔw fo, n'o ye délégué général ye ani maison de la photographie ani an ka commissaire. U ye baara minnu boloda, n'an bɔra ka a kurubukari sisan, a y'an sewa, parce que a bɛ mun yira? A b'a yira k'a fɔ ɲinan biennale bɛna kɛ koba ye farafinna. Farafinna jatala bɛɛ de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Mali la. An bɛna jɛ k'an seko yira, parce que ja fɛn tɛ dɔrɔn k'a fɔ i b'a ta k'a bila, parce que ja bɛ an ka histoire ko fɔ, an ye min ye kɔrɔlen a b'o fɔ, an bɛ se ka arike min ye a b'o fɔ. Ja ye koba de ye. Donc a bɛna kɛ sababu ye ka farafinna denmisɛnninw ni a seko ni dɔnko baarakɛlaw tin don ɲɔgɔn na. A bɛna kɛ wagatiba ye an ka jamana ma, a bɛna an ka jamana dayɛlɛ diɲɛ la, a bɛna yira k'a fɔ diɲɛ mɔgɔw bɛ n'an fɛ yen. Donc a bɛna kɛ koba, u bɛna an ka kow ladɔn, an ka baarakɛcogo, u bɛna dɔn k'a fɔ a bɛna barika don an ka jatalaw ka baara la, a bɛna barika don seko ni dɔnko la Mali la. Donc bi ye donba ye Mali kɔnɔ, parce que biennale photographie, ale de ye jatalaw ka ɲɛnajɛba min bɛ farafinna kɔnɔ. Mali tɛ dɛ, Afrique de l'Ouest tɛ dɛ, mais farafinna bɛɛ kɔnɔ. Ɲɛnajɛ min bɛ yen n'a ka bon n'a bɛɛ ye, o de ye biennale photographie ye. Donc o ye koba ye. Donc an nisɔndiyalen bɛ bi. Mali bɛna segin a cogoya la, a kun ye n bɛ cogo min na ka kɔrɔ, ni an ka mɔgɔw ye jɔnjɔnbaw ta, o de kow bɛna waleya. An ye taamasiyɛn min ye bi ani hakilina minnu fɔra bi wɛrɛ in na, a y'an sewa k'an nimisi wasa. Fototalaw ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛnɛba in, a nun donni kɛra wasa ye kosɛbɛ. Kɛnɛ mun kan ni Mali fototalaw yɛrɛ k'a fɔ u sewalen de bɛ ka nin waatiba in kɔnɔ, wa u labɛn bɛ seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen na yaasa k'an ka jamana tɔgɔ lata diɲɛ fan bɛɛ fotoko sira fɛ. Korakanw ani dɔnkili nafamaw foto nafa kan, olu ye kɛnɛ sankɔrɔta. Mali donsow ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan, u ka kɛ jɛkuluba kelen ye, minisiri Mamu Dafe ale ni donso ɲɛmaaw, olu bɛnna o ko in na. Baara in bɛ ka kɛ dɔɔnin dɔɔnin yaasa fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min bɛ yen, olu bɛ se ka ban cogo min. Jɛrɛ kun fɔlɔ kɔni kɛra, labɛnw bɛ senna sa yaasa u bɛ se k'u ka kɔngrɛba kɛ cogo min, donso bɛɛ lajɛlen ka kɛ tɔnba kulu kelen ye an ka jamana kɔnɔ. Laɲini y'o ye. Jɛrɛ min kɛra minisiriso la, an ka jɛ ka taa minisiriso maa wɛrɛ ye ja min sɔrɔ, an k'olu filɛ. Jamana bɛ yɔrɔ min na bi, a t'i ɲa fo an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka kan kelen fɔ, an bɛ jɛ ka baara kɛ cogo min. Donsoya ye bi ko tɛ, kunun ko tɛ, kunasini ko tɛ. An bɛ jamana min kɔnɔ komi Mali, farafinna bɛɛ ye donsoya sɔrɔ, a bɛɛ ye donsoya sɔrɔ Mali de fɛ. Donsoya tɛ ko kura anw ka jamana in kan. Anw ka jamana in danbe danbe fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ de ye donsoya ye, n'an ko k'an b'o fɔ o fɔcogo la. Donc o yɔrɔ kama, donso an ye ɲɔgɔn ye k'a yira an bɛ yɔrɔ min na bi, an k'a lajɛ bɛn bɛ se ka na donsow ni ɲɔgɔn cɛ cogo min, o bɛn bɛ sɔrɔ cogo di. Il faut k'an ka commission dɔ de sigi min bɛ se ka baara kɛ. Donc an ye commission o de sigi ka mɔgɔ ta kutɔn bɛɛ lajɛlen na, olu bɛ jɛ ka baara kɛ. Donsow bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min, u bɛ se ka bɛn cogo min na, u ka baara bɛ k'o ye. An y'o commission tɔgɔ kɛ commission de réconciliation donso du Mali. Mali kɔnɔ, tɔnba saba de bɛ yan. O tɔnba saba bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ minisiri la yan bi farankan ɲinini na. O farankan fana, u ye jama dɔ sigi o kama, n'o ye lɔnkɛlaw ye, n'o ye commission ye, ka na o commission yira minisiri la k'a fɔ ko mɔgɔw de labɛnnen bɛ ka donsow ni donsow ka tɔn ka kelenya ɲini an'u ka farankan. O kun y'an ka bi laɲini ye. N'u b'an bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ, an bɛ taa min? Ee, donsolu, a y'an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka kɛ faamaw jukɔrɔma dondonbaga ye. Tɔn saba ni ɲɔgɔn tɛ kɛlɛ, a banna, a banna an ni ɲɔgɔn cɛ Bamakɔ yan. A ye burusi kɔnɔ donso minnu fana sigilen filɛ, a ye jija, a ye ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, sɛnɛni kɔntɔrɔn tɔgɔ la, kɔlɔ fɔlɔ tɔgɔ la, manemmuri tɔgɔ la, donsoba su tɔgɔ la. Farafa nafaba t'a la ni nimisa tɛ. An sɔrɔla ka taa ɲɔgɔn ye kɛ sa ka jɛkulu sigi, an ka se ka ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn kan. Bɛn bɛ se ka na an ni ɲɔgɔn cɛ cogo di? Ni bɛn donna anw ni ɲɔgɔn cɛ, an ka donso minnu bɛ kungo kɔnɔ, olu de ka lafiya ka bon, parce que olu jatigi de y'anw ye yan. Mais n'u nana, u bɛ sin joona, siyɔrɔ t'u la. Vraiment kɔni, a laɲini kɛra Ala fɛ, an b'a ɲini Ala fɛ fɛnɛ, yarabi Ala k'a kɛ, yarabi Ala k'an bɛn kelen ma. Tiɲɛnikɛla fɛn o fɛn b'a kɔnɔ, yarabi Ala k'olu bɛɛ mabɔ an na. Ala kɛ tiɲɛnikɛla dɔw yɛlɛn k'o kɛ ɲalikɛla ye, parce que bɛɛ tɛ se ka taa ka bɔ yen. Ka foli kɛ président république la fɔlɔ ani cɛsiri, hali bi a ka dɔ fara cɛsiri kan. Donsobaw ko k'u u b'a kɔ su, u b'a kɔ tile, n'a wulila u bɛ wuli, n'a dara u bɛ da, u b'a kɔ labɛn modèle modèle, u b'a kɔ a la. Ɔ, an ka minisiri fɛnɛ Dafe, an bɛ se k'a fɔ a ka a san ka jan n'a ɲɔgɔn yɛrɛ yan. Ala ni a ka cɛsiri, an ka foli b'a ye kosɛbɛ. Ala k'an ka jamana in suma. Ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ. An kɔni seko ye fɛn fɛn ye yan, an ka baarakɛyɔrɔ in na, gouvernement tɔgɔ la, an b'aw dɛmɛ, parce que an bɛ farankan de ɲini, an bɛ bɛn de ɲini, parce que n'an ma bɛn, baara kɛli ka gɛlɛn. Bɛɛ bɛ se ka i cogoya, i ka baara kɛ n'i ka hakilina cogoya ye, mais an bɛɛ jɛlen bɛ fɛnba kelen de la, o ye donsoya tabiya n'a taabolo a n'a walew ye, a n'a hakilinaw. Donc ne hakili, o kan ka kɛ kelen de. Et puis o bɛ fanga d'aw yɛrɛ la, parce que n'aw fɔra ɲɔgɔn, fanga bɛ don a la. O n'i y'a mɛn kumakan, aw kumakan tɛ mɛn kosɛbɛ, c'est que aw cayara de. Sinon n'aw bɛɛ bɛ kuma ni kumakan kelen ye, n'aw kumana a bɛ mɛn. N'aw ye layi welewelekan bila Mali la, Ka taa an ka tukɔrɔw fɛ la sa kumakan mɛn. Hijita hukumu kɔnɔna na, an ka lasigiden min bɛ Arabi Saouditikaw fɛ yen, n'o ye général de division Ibrahim Dayiru Danbele ye, kunun na siniko ale y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ sa, an ka hijiden minnu sera Makan kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Madinakaw fɛ yen, ka taa i ɲɛ da olu kan yanni u ka hiji pabu laban, baara laban olu daminɛ. Min ye général ye, a ye foli tanu ta ka ɲɛsin hiji labɛnbaw ma, minisiriso ani maa min bɛ yen ni o ye maison de hajj directeur ye, ka taa se hijitalaw yɛrɛ ma, déléguéw ale ni hijidenw bɛɛ lajɛlen, ka foli tanu ta ka ɲɛsin u ma jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la. Ibrahim Jawara, ale ye min sɔrɔ a ko kɛnɛ ka fɛsɛfɛsɛli ni ɲinini na, an ka jɛ ka o filɛ. Mali ka lasigiden min bɛ Saudiya jamana kan faaba kɔnɔ, capitale, le général Ibrahima Dahiru Danbele, n'ale ambassadeur ye, ani Mali ka consul général, ale bɛ Jida, Sherifu Hamiduba. An ka nin maaba fila, u wulila bi arabadonyaba in na, le 13 mai 2026, ka na Madinɛ cogoya min na ka n'u ɲɛ da maliyɛnw kan, gouvernement ka ejidenw ani agence privéw caman. An balima silamɛw, bi su in na, safo jiginnen sa, général Ibrahima Dahiru Danbele ani Sherifu Hamiduba, u nani ka don restaurant kɔnɔ gouvernement ka hôtelba in na. An balima silamɛw, ka wuli u yɛrɛ ye ka taa dumuni ta dumuni tayɔrɔ la, ka n'u sigi tabali la, alhamdulilayi, ka dumuni kɛ u ni anw yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔba, délégué général docteur Abdul Fatah Sise. An bɛ dugawu kɛ Ala k'an ka jamana basigi, Ala k'a makoto, Ala k'a dɛmɛbagaw dɛmɛ, Ala k'an bɔ bolo la, Ala k'an bɔ dingɛ kɔnɔ. Sɔli ala rasul. Dumuni bannen sa, Mali ka ambassadeur Riyad an'an ka consul général Jidda, a k'a dɔn k'a fɔ u wulila ka ejidenw fo restaurant kɔnɔ k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ baasi tɛ maa si la. An balima silamɛw, An b'a ɲini aw fɛ, aw ka dugawu don jamana ye, Ala ka jamana bɔ nin gɛlɛya in na. A ka dugawu don an ka sɔrɔdasi minnu fana tanyana, Ala ka hinɛ u bɛɛ la, k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Vraiment, aw bɛɛ ni baraji, ka segin n'aw bɛɛ ɲuman ye. Gouvernement ka hôtel tɛmɛnen kɔfɛ, a k'a dɔn k'a fɔ an ka nin maaba fila, u y'u kunda ka taa agence privée dɔw la cogoya min na ka t'u fana lajɛ u ka lahalaw bɛ cogo min na. Alhamdulillah, u y'a daminɛ yɔrɔba min na sa, o ye agence caman de faralen ɲɔgɔn kan, i n'a fɔ Betang Voyage ani Toropiki. U nana ka jɔn ye ka maliyɛnw lajɛ, ka foli k'u la jamanatigi tɔgɔ la, général d'armée Assimi Goïta. Wa an bɛ an ka ɲɛmɔgɔ fana dɔn, n'o ye an ka ambassadeur ye. A ye min kɛ jamana ye, an b'a dɔn. Sɔrɔdasi de don, a ye minisiriyaw kɛ fo ka na se bi ma. An bɛ dugawu kɛ halisa, Ala k'a n'a jidi. Maison directeur fana, an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. Tiɲɛ yɛrɛ la, a bɛ ka seko kɛ. Gɛlɛyaw kɛra, tiɲɛ don, mais alhamdulilayi, an bɛɛ bɛ yan bi. Jamana ye, Ala ka suma. Jamana ye, Ala ka basigi. Alhamdulilayi, jidenw, an nana, an ɲuman nana. Gɛlɛya mun tun bɛ yen, Ala y'a nɔgɔya. Donc an nana, alhamdulilayi, an ɲuman sera. O tɛmɛnen kɔfɛ, an ka nin baaba yi, u y'u kunda ka taa agence wɛrɛ la, groupe Albayan, ka taa olu fana fo. O fana ye agence caman faralen ɲɔgɔn kan. U taara se yen fana, u y'u bisimila, u ye foli k'u la k'a lajɛ maliyɛnw bɛ lahala min na yen nɔ. An balima silamɛw, Depuis an nana, an kɔni ma gɛlɛya sɔrɔ, alihamudulilayi. An b'u fo k'u barikada. Halisa, Ala ka baara in taabolo ɲuman, Ala k'a nɔgɔya u ye. Ala ka an ka jamana basigi, Ala ka jamana bɔ a juguw bolo, Ala ka jamana bɔ a juguw bolo, yarabi. An bɛ min ɲini fasoko la, Ala k'a nɔgɔya an ye. Minnu taara, Ala ka hinɛ u la, Ala k'u dayɔrɔ suma. U y'an kɔ kiti min na, Ala k'a nɔgɔya. N'u bɛ taa jɛ min na, Ala k'o fana nɔgɔya. Alhamdulillah, an balima silamɛw, nin cogoya in na sa, an ka nin maaba fila, a fɔlɔ, Mali ka ambassadeur Riyad Saudiya jamana kan, général Ibrahima Dahiru Danbele, ani Mali ka consul général Jida, Sherifu Hamiduba, u ka nin ziyaraba in, visitiba in, u y'a kuncɛ nin cogoya in na bi arabadonyaba in na. Alhamdulilayi, délégué général docteur Abdul Fatah Sise, ale yɛrɛ b'u ɲɛfɛ, alhamdulillah. Alhamdulillah, n nana, n selen filière gouvernementale ka yɔrɔ la, n bɛnna ni surafana ye. U y'an servi, vraiment an ye dumuni kɛ, u ma foyi fɛnɛya la. Ne yɛrɛ ko a n k'u ka dumuni a ka ɲi kosɛbɛ, komi hiji don, san o san u bɛ amélioration kura de fara a kan. Donc n y'o mun ye, o ye nimisi wasa. Donc n yɛrɛ profité la o la ka foli bila an ka hijidenw ye, ka dugawu d'u ye. U nana hiji min na, Ala k'u ka hiji minɛ, Ala ka u ka dugawu bɛɛ jaabi. Ɔ k'u y'a ɲini u yɛrɛ fɛ, u ka dugawu don jamana ye. U bɛ bɔ tuma min na Mali la, an bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya bɛ jamana kan. U ka dugawu don jamanakuntigi ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye, ka dugawu don jamanaden bɛɛ ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ kɛlɛ la, ka dugawu d'u ye ka sebaaya d'u ma. Minnu tora a la, ka dugawu don Ala k'olu jigin yɔrɔ ɲɛ. U y'an kɔ kiti min na, Ala k'o nɔgɔya u ye, k'an yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ. Aw ni cɛw ni baraji, Ibrahim Jawara, wasalamu alaikum. Kɔkan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Nizɛrikaw fɛ yen. Nizɛri jamanakuntigi, ale ka wulikajɔ min bɛ yen, n'o ye ka taa u ka marabolo kɔnɔna na, o tun b'a tile sabanan na kununko. Min ye général d'armée Abdramani Cani ye, ani musolakaw caman sigira baara min bɛ se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na Nizɛri togodaw ni kɛrɛfɛdugu la, fɛɛrɛ minnu sigilen don gouvernement fɛ u ka lakanako ta nasira fɛ, a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na. Wolomasiri tabaw, a n'olu fana ye tilelafana dun a sigida dɔw kɔnɔna na, hakilisigi ni basigi ni baara kɛcogo ɲuman ka nin ɲɛdaw kan, ka taama in bɛ tali kɛ o la. Min Abdramani Cani ye, nin y'a siɲɛ filanan ye sanko tɛmɛnen kɔfɛ, ɲinan fana ka bɔ ka taa ka jamana kɔnɔna na ani jamanadenw ka se ka ɲɔgɔn ye. Burkina Fasokaw fɛ yen, olu ka wulikajɔ min bɛ kɛ u ka sirabaw kan sa, u y'a jira sa k'a fɔ k'u ye maa dɔw minɛ minnu ye bagan cɛ nin kalo in tile 13 n'a tile 14, k'u bɛ taa n'a ye remorque kɔnɔ u dafɛ dugu dɔ la. A dun yirala Burukinakaw fɛ ko bagan tɛ bɔ tuguni olu fɛ fo waati min. O kɔni hukumu kɔnɔna sa, maa minnu kɔni ye nin waleya in kɛ sa, u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ, ale ni kamiyɔntigiw bɛɛ lajɛlen, ka t'u di finitigilakaw ma. Nizeriyakaw fɛ yen, ko furakisɛ dɔ bɛ yen k'a tɔgɔ ye ko tapena taluwa jumɛn de ye, ale fana kɛlen don ka taa maaninfin normal tɛ se ka min kɛ o la sa, k'a bɛ ka su bɔ fana ha fala ye. A tɛ t'o kɔ dɛ, han, a ka di n'a ka di na, o laban ye diɲɛ nɛgɛ tɛna ye. O la ko min ye nin ko in ye Nizeriya kɔnɔna na fala ye, u ye wulikajɔ kɛ ko ka fura in yɛrɛ kɔni, n'o ye tapetadɔli ye, ko k'a kɔn foyi u ka jamana kɔnɔna na, sabula k'a kɔlɔlɔ de barika bɛ ka bonya, maaw mana ta u bɛ sa i ko sɛw. N'o bɔra yen, min ye u ka jamana ɲɛmaaw, u y'a jira sa ko farafinna an fanfɛ bolo fana fɛ, min ye fura in kɔni ye, a kɔnnen don yɔrɔ caman na, sabula a ka jugu ni dɔrɔgu ye pinpanw. Nin y'a san kelen ye farafinna an fanfɛ jamanaw ko a kɛlen don ka suguw fa kosɛbɛ. O la sa, Nizeriya kɔni y'a jira sa, ale bɛna fɛɛrɛ sigi CEDEAO ka lajɛ nataw la, u ka se ka kuma bɔ ka bi a bɛ se ka kɔn cogo min na an ka jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Kamerunukaw fɛ yen, baarakɛbolo yɔrɔ 200 minnu bɛ sanu bɔ Kamerun fɛ, ni maa t'u dɔn, maa t'u lakodɔn, sɛbɛn t'u bolo, foyi t'u bolo, Kamerunukaw y'u bolo da o kan. U ka jamana dugujukɔrɔ minisiri, dugujukɔrɔ nafa minisiri, ale y'o kibaruya bɔ ko bi k'o tɛ se ka to sen na. Min ye cakɛda 200 sanubɔ la su ni tile, i n'a fɔ damandaw la kosɛbɛ, ko o kɔni o waleya bɛna na kɔn u fɛ yen. Faransikaw fɛ yen, kamalen dɔ, ale kɔni ye mugu ci ka mugu kɛ mugu ci fan bɛɛ lajɛlen fɛ Nantikaw fɛ yen. Mugu ci in senfɛ sa, a yira k'a fɔ ko min ye kamalen fila, olu kɔni fatura. Maa kofɔlen yɛrɛ k'a ye duuru don fiɲɛ na, halisa tɛgɛ ma se ka d'a kan. Waati min na kunnafonidilaw y'a yira sa k'u b'u ka kunnafoni ale fasiri, maa fila o fana joginna waleya in senfɛ. Min ye maa kelen, o de fatura a ka mugu ci in ale senfɛ, kamalen yɛrɛ bolo ma se ka d'a kan. Faransikaw fɛ hali bi, min ye totokinda bana ale ni ɲinɛkinda bana in, k'a tun ye maa minnu minɛ faransikaw fɛ yen, sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ k'a yira k'a fɔ ko foyi t'u la. Han, a ti yɛlɛma o fala ye. K'u kɔni y'u minɛ k'u sɛgɛsɛgɛ k'u fɛ maa 22, k'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ, a yira k'a fɔ k'u joli kɔni bana in banakisɛ in t'a la. Han, ɔ n tɛ o de kɔni kun fɔra an y'a kun fɔlɔ la. Irankaw, olu y'a yira sa ko min ye u ka agence min sigilen don, n'o bɛ kunnafonidi kɛ, ko kunun alamisa u ka détroit d'Ormuz la, Ko bateau bateau bɛ yen sa, n'o ye Chinois ta ye, o camanba de y'olu yamaruya olu ka tɛmɛ, i n'a fɔ mɔgɔ tɔw ta bɛ ka tɛmɛ cogo min na. Min ye Irankaw yɛrɛ ka jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin wale in bɛ to sen na yaasa basigi ni lafiya ni bɛn n'o sɔrɔla u ni min ye États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ waati min, détroit d'Ormuz bɛɛ lajɛlen ka don u ka yamaruya kɔnɔna na. Nka yan'o cɛ, Chinois kɔni ka bateau k'olu tɛmɛna kununko, a camanba de ye ni taji ye. Afganistankaw fɛ yen, diɲɛ seleke naani bolofara min bɛ yen, n'o ye UNAMA ye, olu y'a yira sa alamisa tɛmɛnen kununko k'olu kɔnɔ gannen don, sabula kɔnɔgan in na, kunnafonidila saba o de minɛnen don Afganistan jamana ɲɛmaaw fɛ. A donna u bɛ ɲininkali bɛ ka kɛ sa, ni maa kofɔlen ninnu bilalen don yɔrɔ jumɛn, nɔminɛli kun ye jumɛn ye, u jalaki kun ye mun ye? Ko halisa Afganistan ɲɛmaaw ma kala don ɲin na ka jaabili kɛ ka ɲɛsin diɲɛ seleke naani ka jɛkulu bolofara min bɛ a fɛ yen ma. Chinois olu fɛ yen, Ameriki jamana ɲɛmaa ale bɛ taama la yen. Taama in senfɛ sa, Chine jamana ɲɛmaa, n'o ye Xi Jinping ye, ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko kuma kɔni tɛ kɛ min na fiyewu, falayi, Taïwan y'olu ta ye dɛ. Ko Trump kɔni k'o ye k'o to yen pewu n'a b'a fɛ olu ka bɛn. Ɔ, kuma tɔ ye tali kɛ jagoko ta nasira fɛ ani basigi bɛ se ka na cogo min na, diɲɛ jamanabaw kana firi ɲɔgɔn kan, u ka ɲɔgɔn bonya sanni ni feere hukumu kɔnɔna na. Kuma tɔw ye tali kɛ o la. Min ye Espagne premier ministre ye, falayi, ale fana e ko nin waati in na a kɛlen tɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka Lamine Yamal senkɔrɔma don n'o de ye. Min ye Lamine Yamal ye, ko coupe n'o ye Espagne championnat ye, o tako 29nan min kɛra Barça fɛ, o ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na, ko a bɔra ni Palestine drapeau ye koyi. Waleya min n'a y'a kɛ, ko min ye jamana caman maaw y'a yira k'a fɔ k'a ye cɛya kɛ nin ye, si san 19, ko funankɛnin don, ko a bɛ se ka bɛn a ma a ka nin kɛ. U ka jamana yɛrɛ premier ministre, n'o ye Espagne premier ministre ye, o yɛrɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin a ma, ko sabula min ye Palestinekaw ye, u tɔɔrɔla, u degunnen don bi, ni maa sera ka bɔ ka nin kɛ farikolo ɲɛnajɛkɛlaw la, ko a ɲɛna. Nka maa minnu bɛ yen n'olu ti Barça ko la, falayi, n'olu yɛrɛ t'a fɛ nin ko in ka kɛ, olu kɔni bɛ ka Lamine Yamal a lagosi, ko diinɛ ko a bɛ ka don o la, fusamanciya ko a bɛ ka don o la, diɲɛ kɛlɛbaw k'a bɛ ka t'i da don o la, k'o tɛ a dadonna kuma ye. Farikolo ɲɛnajɛ binkɛnɛ sanfɛ sa, falayi, min ye Coupe d'Afrique min bɛ san 17 n'u olu kun kan, kununko an y'an ka bɔko fɔlɔ kɛ. An kɔni an ma se Angola la, Angola fana ma s'an na, 0-0. An ka ntolaci nata, n'o o ye karidon ye, ani Mozambique bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Min ye araba nata, ani Tanzanie, an n'o fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, an n'u de bɛ jɛkulu kelen na nin Coupe d'Afrique hukumu kɔnɔna na. Burkinabekaw ka maa mafalenba n'u ka waritigiba, n'o ye Apollinaire Compaoré ye, Ala ale ka kalifa minɛ a la kununko mɛ kalo tile 14 san 2026, Wagadugukaw fɛ yen, bana o senfɛ. Min ye a ka fatuli kɔni kibaruya dira a ka dudenw fɛ cogo min, Burukina ɲɛmaaw ye a da kɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ani 53 Kuwasakaw olu fɛ yen. A ka janajaw ko olu kɔni bɛna na kɛ kibaruya kɛrɛnkɛrɛnnen ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan. Apollinaire, n'i y'a mɛn Telecel Mali, Telecel Burukina, falayi, ale ta don. Banki min bɛ n'o ye WBI ye Burukinakaw fɛ yen, ani assurance ani ni sɔrɔko ta nasiraw fɛ fana, a wuli ka wulikajɔ barika ka bon la kosɛbɛ. Maa min don, sɔrɔkɛlaba don, jagokɛlaba don, nafolotigiba don, wa a lakodɔnnen don fana Burukina fan 14 fɛ, maa dogolen tɛ fiyewu. O la sa, ko janaja waati ma se, u n'aw da maaw tulo kan. Nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruyaw la, kibaruya min dira ma Falaye Keyita, Ana Jara ani ne yɛrɛ fɛ, Jaba Sidibe, an b'a fo Salakaw ka sigi la. Monsieur le ministre Thierno Oumar Asi Jalo, k'ale fana fo, Bayiba k'a fana fo mairie du district kɔnɔna na, Sori Kɛmɛso, an tɛ ɲinɛ a kɔ. Amadu Gasama, monsieur le ministre Thierno Oumar Asi Jalo, k'ale fo. Jalafarakaw ka maire, n'o ye Seydou Sakɔ ye, ka foli ta ka ɲɛsin a ma. Siriman Bacili, k'a fana fo. Min ye Cama Diko filaninw fa, k'an b'a fo. Moto taxi, n b'a dɔn kɔni k'a fɔ nin waati in na, Falaye, u fana ka sugu wulilen don dɛ seli ɲɛkɔrɔla in na. Maaw mago bɛ suma, nka an bɛɛ k'an hakili to siraba la, sabula nin waati in na, teliya senfɛ, an kana taa kasara wɛrɛ ta ka ɲɛsin an yɛrɛ ma, an ka taa n'a ye dɔɔnin dɔɔnin. O hukumu yɛrɛ kɔnɔna na, Falaye, Segu université ale bɛna datugu han. Aa, ko fo seli ka tɛmɛ, n'o tɛ n'i y'a kɛ k'u tɛ taa o. Aa, o ma ɲi wa? Ayiwa, ko bɛ seli dugusajɛ yɛrɛ fana ti baara o. Nin kɔni ye bi tɛ kala, sinikɛnɛ kala, sinikɛnɛ kɛrɛfɛ, o ka di denmisɛnninw tulo la dɛ. Ala ka tile hɛrɛ cɛ, Ala ka sɔn ɲuman kan ye, Ala ka juma wɛrɛ yira ani silamɛ bɛɛ lajɛlen na, Ala ka bato minɛ. Su min ye seliba musaka ye, Ala k'a nɔgɔya bɛɛ lajɛlen. Saga feerelaw, Ala ka hakili ɲuman di u yɛrɛ ma, sabula u ka saga ninnu bilama, aa, n b'a dɔn maa caman bɛ sɔn ka tɛlɛ bɔ gouvernement ka ɲinanta in nɔfɛ. Ala ka tile hɛrɛ caya. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni car kura caman caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama, a suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Kɛɲɛba, Kita. U ma ɲina.